Maliko kan an ka foli be an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen bi ye arabado ye juin kalo tile 22 san 2022 bi kibaran b'an bolo ka da kulo kan o de ye Bamako aéroport la Senu a yirala ka fɔ ko coronavirus o tɛsikɛla minnu be yen nɔ ko olu ka primes tɛ ka di u ma kibaran sera ma olu y'a yira ka fɔ ko kabini Ebola daminɛ wagati ko kɛnɛya tigilamɔgɔ 25 ɲɔgɔn na ko olu kɔni taara ka taa ulu bila aéroport la walasa u kɔni bɛ se ka kɛnɛya ko la kɔlɔsi kabini o wagati fo kana coronavirus fɛnɛ bila la ni mɔgɔ ninnu ulu kɔni bɛ yen nɔ lakana sabatili la kɛnɛya ko ta fanfɛ ni kɛnɛya tigilamɔgɔ ninnu ka fɔla ko ni ye a san kelen ulu ka prime o tɛ ka se ka di ulu ma ko ni ye a ta ka lajɛ ko ka professeur Iknan ko ka o kɔni to INRSP ko ka o to o ɲɛmaya la ko ulu ka prime bɛ d'u ma ko nka ko kabini o kɔni bɔra yen nɔ ko professeur Sambaso nalen ko ulu kɔni ka prime o ko tɛ ka se ka ɲɛnɛbɔ o hukumu kɔnɔna la ninnu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko ulu kɔni wulila ka se direction nationale de la santé ma u ka kibaroya la ko a ma se ka ɲɛnɛbɔ ko wa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko Bamako commune 6 yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen na ko ulu kɔni ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin o centre de référence ma walasa cogoya min na dɛmɛ bɛ se ka don ulu ma ulu tɛgɛ ka da u ka primes kan ninnu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko ulu kɔni bɛ baara mun na ko baara nɔgɔn tɛ ko sabula ulu kɔni de bɛ yen nɔ ni ka tɛsiw kɔni kɛ dugutagala bɛɛ lajɛlen na ko ni a yɛrɛ la ka fɔ ulu kɔni ka baara farati ka bon kosɛbɛ ko nka ko prime yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ sɔrɔ o la ko ulu tɛ ka se ka da o kan ko o kɔni ma nɔgɔ ninnu ye a laɲini ka fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ walasa cogoya min na ulu ka prime o bɛ se ka segin ulu ma an balimaw ni kibaruya de tun bɛ n bolo ka lase aw ma ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ